Amta Madina ka ministry so la. Madina ka ministry so communicateur folo han fala an go fo maw nyina. Communicateur lettre de tira dra transport a gérantima mi me dra transport barake. A lettre ko nana ere soro bololo save falai. An go fana fo. Non de communicateur ni communiquer do o photo o fana be nga ni ye lettre de min tira dra transport nga kam ni kunu. Moga munu be kokan u ye kuma in foli damine. U ya sɛbɛnni daminɛ u y'a waleyaw fɔli daminɛ donc o b'a yira k'a fɔ lettre in kɔnɔna dira maa caman ma fala ye ministre so min bɛ yen n'o bi an ka bolimafɛnkow kunna ani yɔrɔbaw jɔliko ni sirababaw jɔliko fala ye o ministre so ka secrétaire général o de ye Bataki ci Jara transport a gérante min bɛ Jara transport kow ɲɛnabɔ lettre in a sɛbɛnkun ye mun ye k'a ɲininen no Jara transport fɛ a tun b'a fɛ ka baara wuli min kɛ k'a ko o sonsori fɔlɔ Bataki in kɔnɔna na min ye lettre sɛbɛnbaa ye a ko a ka hakilijagabaw n'a ka kɔlɔsiw taara bɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ja dɔ kan ja min ni a carila bɔlɔlɔ fan caman ko min ye bamanciwalekɛbaa jɛkulu fan dɔ ye ko olu ni Jara transport k'u b'a yira k'a fɔ ko bɛnkan tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ min fɔ Jara transport ye fala ye ko waleya mun bɛ senna bi n'o ye an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya in ye ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don sen kan jagokɛlaw mɔbilibatigiw sitɛrinitigiw maa bɛ yen n'o da bɛ se ka don nin ko in na k'u bɛɛ lajɛlen bɛ o jɛkulu in kɔnɔna na yaasa u ka se ka jɛ u ni gouvernement fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min degun minnu bɛ sirabaw kan degun minnu b'an ka jamanaw kɔnɔna na degun minnu bɛ mɔbiliw tali n'u ka segiliw bɛɛ lajɛlen na ko wa k'u bɛ min fara maaw o ka fala ye ko min ye Jara transport ye a gérante ko a b'o ɲɔgɔn yew bɛɛ la tuma bɛɛ o cadre de concertation k'a bɛ taa o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan ko o de la olu y'a ye k'a fɔ sa kunnafoni minnu bɛ di ye o dama ka bɛɛ lajɛlen ye wa yaasa min ye gouvernement ale bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ta o kana dogo o ka ɲɛfɔ u bɛɛ lajɛlen k'u sigi u k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn fɛ maaw n'u bololaminɛw la kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na o de y'a to bɛɛ lajɛlen dayɛlɛla bɛɛ ye bɛɛ ka don baara in kɔnɔna na ministre ka Bataki kɔnɔna fala ye a ko min ye mɔbili boliko ta fanfɛla ye ko sariya minnu sigilen don o la Mali jamana kɔnɔ ko bɛ tali kɛ Mali sariya sunba la ko nka k'a b'a dɔn k'a fɔ bi min ye waleya ye waleya min n'o ye ko dogolen ye min ye opérateurs fɛ o waleya in o kan k'a to u ka sariya minnu bɛ yen n'olu sigilen don basigi ni lafiya kama an ka jamana kɔnɔ k'olu bato o la sa ko ɲininkali dɔ de bɛ yen olu bɛ ɲininkali min kɛ o ɲininkali ye mun ye mun de bɛ Jara transport ani jɛkulu in cɛ n'o dogolen don Bataki in kɔnɔ n'o Bataki kɔnɔna kuma o bɛɛ lajɛlen ma dɔn n'o y'a to Jara transport yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko a bɛna na baara kɛ o la sa ko min ye waleya ninnu bɛɛ lajɛlen minnu lakalilen filɛ nin ye k'a b'a ɲini Jara transport fɛ baara min tun bɛ yen n'a kan k'a daminɛ bi alamisa octobre kalo tile 23 k'a k'a jɔ ko fo waati min jusqu'à nouvel ordre o la sa k'a b'a ɲini Jara transport maaw fɛ u k'u jija cogo sugu bɛɛ la kunnafoni o kunnafoni n'u bɛna n'a kɛ waati nataw la u ni ministre so maaw ka jɛ k'u hakilina di ɲɔgɔn ma baara n'a bɛna na wuli fana baara kan ka kɛ cogo min na u ka jɛ k'a baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a b'a ɲini Jara transport gérante fɛ a ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ Bataki in na bɛɛ ni kelenya hukumu kɔnɔna na sɛbɛn in a bilara ka taa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakanako kunna a bilara ka to ka yɔrɔ la ministre minnu bɛ n'olu bɛ jɛkulu kɔnɔna na jɛkulu min bɛ lakɔlɔsili k'a bilara ka to fana olu ka yɔrɔ la k'a di ANASER ma min ye fɛɛrɛ k'a di olu ma SEMTER k'a di olu bɛɛ lajɛlen ma a fa sirila maa min fɛ fala ye o ye ministre ka secrétaire général ye Mama Jɛnɛpo officier de l'ordre national n'an bɔra yen